anga foli ani wali nyumandon be ka nyeshi aw ma Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro aw munu sigile do ka nyemada wala sa famia bi soro aw fe tebe shirifula bamananga kuna funina wala limna ko yemunu na Mali kunga ani dien fanwaro kunga nie akuma selenyi abese sefa wari million tama mumbora anga jamana wagade ko roka bla anga jamana ministry suka buluka munga baro be nyeshi farikulu nyina je ko nyaw nyina bolima wala sa ka seka farikulu nyina je kena do labe anga jamana doyi farikulu nyina je mumina siki ko de wari jamana kono francophonie togola o musie fe farikulu nyina je kala ma banani ka bo jamana tan ani nani kono olubna nyago soro akene kono kuna foni ndira ka benin trata duan yi jouer kalo kletan ani kele musigira stade wenzien kulubali kono anga mamunu kumbe akene ka shirifula jabrani togola o Yusuf Kulubali anaka jatala Mohamed Sidibe abe wala mami fe kafune bachilido Mogo keme ani bisaba olu de bena ta Mali jamana jɔyɔrɔ fa ni ka darapo yanga diɲɛ selegina ni bela jelen faransi kan fo jamanaw olu ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan ta ko seginan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan 8e édition des Jeux de la Francophonie Abidjan 2017 farikolo ɲɛnajɛ suguya segin kɔnɔ Mali jamana bena ye 7 de ɲɔgɔndan sen fɛ musow ka basketi b'o la bolininjɛ judo barita tennis de table cɛw ka dolanti ani nɛgɛso boli an ka seko ani dɔnko nasira fɛ Mali jamana bena bɔ ni seko ni dɔnko segin de o de kama nin kɛnɛ in sigira sen kan walasa fɛn fɛn bɛ tali kɛ ni ɲɔgɔndan in kun kan ka walawalali kɛ o bɛɛ lajɛlen kan gouvernement ni premier ministre ni président de la république u ye disposition ta pour que Mali ka se ka taa ka dimanche an ka représentant ka se ka taa Jeux de la Francophonie na ka Mali kunna wolo donc o ko foyi kanu jɛ yani tagali ka kɛ labɛn de bɛ kɛ préparation bɛ kɛ préparation kɔnɔna na fɛn damadɔ dira nafolo fana dira walasa préparation ka kɛ nafolo fana bɛ di walasa an ka se ka taa Mali kunna wolo Abidjan Jeux de la Francophonie na donc o baaraw bɛɛ kɛra sisan an bɛ ka labɛnw de sabati pour que Mali ka se ka taa dimanche an ka délégation ka se ka taa Mali kunna wolo Jeux de Francophonie na n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ taa Mali représenté ni tulonkɛkɛyɔrɔ la sportifu b'a la farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw b'a la ani dɔnko ni seko mɔgɔw fana b'a la komi an bɛɛ bɛ Mali de représenté a kan an ka sigi ka kuma ka labɛnw fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali kunnawolo ni kɛnɛ in kan donc o hukumu kɔnɔna na ministre des sports n'o ye Ousseini Amiyɔn Gindo ye ani ministre de la culture n'o ye Ramatulayi Diallo ye u sigira ka kuma k'a fɔ ko komi san tɔw la sport de b'a gérer sport de b'a dossier piloté ni zen fana sport k'a piloté gouvernement tɔgɔ la Mali tɔgɔ la sport k'a piloté donc a ko kɛra ten seko ani dɔnko nasira fɛ Mali jamana bena ye kosɛbɛ Jeux de la Francophonie Abidjan 2017 kɛnɛ kan o taabolo segin fɛngɛ b'o la an ka yirimɔgɔnin dilalaw b'o la desinkɛlaw b'o la dɔnkilidalaw b'o la an b'a fɔ min ma ko création numérique n'o ye informatique fɛngɛ ninnu ye olu b'o la littérature o fana b'a la ani an ka fɛngɛ marionnette géante n'an b'olu wele bamanankan na an ka dow olu fana sen bɔ o la donc an mɔgɔ 17 o de ye artistes ye minnu bɛ taga o la ka fara maintenant ministère yɛrɛ ɲɛmɔgɔw kan minnu fana bɛ kan ka taga an b'aw ladɔnniya k'a fɔ marisi kalo tile 15 san 2013 waatiw la diɲɛ selegena ni faransi kan fɔ jamanaw olu ka ɲɛmayaso a ye Côte d'Ivoire jamana de sugandi walasa ka diɲɛ selegena ni faransi kan fɔ jamanaw k'olu ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndanba ta k'o segina kɛnɛ sigi sen kan ni k'a ɲɛnɛmaya Abidjan diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw labɛnna ka sɛnsɛn karamɔgɔ Musa Funba fɛ an ka ɲɛmada a ka bi sɔrɔlenw fɛ Senegal jamana ɲɛma Abdoulaye Wade donna Senegal fabala Dakar ka bɛn ni ntɛnɛndɛmɛnen ye wasadezigi kalata min bɛna kɛ juillet kalo tile 30 cɛbɔ do o la ka kɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔ a si bɛ san 90 ani san 1 na
a kunbɛra a kanubaw fɛ kuma min na ni a jiginna pankurunjigi kɛnɛ kan Senegal faba la Dakar. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Senegalikaw ka jamana ɲɛma Ablaye Wade maa minnu ye politiki bɛna k'u jateminɛbaw ye Senegali jamana kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ a bɛ faratiba de la. Tiɲɛ don a dalen don a la k'a fɔ a bɛ kɛ cɛbɔ ye barisabu ka d'a kan a bɛ lisi min ɲɛkun na a ma kɛ cogo o cogo lisi a maa dɔ na don wasabulon kɔnɔ wa ale yɛrɛ bɛ maa dondaw la jatew la nka farati bɛ kɛ yɔrɔ min ye fangaɲinijɛkulu min ni a bɛ o ɲɛmaya la PDS kabini san 1974 o farafaralen don bi olu yɛrɛ dama ma se ka bɛn kan kelen kan fangaɲinijɛkulu yɛrɛ ɲɛmaya ko kɛ mɛ gwɛlɛya ye barisabu ka d'a kan maa o maa bɛ a kɔnɔ dankɔrɔbaw la Ablaye Wade nɔfɛmaw la olu bɛɛ b'a fɛ k'a kɛ fangaɲinijɛkulu ɲɛmaa ye Ablaye Wade nɔ na nka Ablaye Wade yɛrɛ ɲɛ bɛ maa kelen min na ni ale yɛrɛ bolo o kan ka kɛ ale nɔbila ye o y'a yɛrɛ denkɛ Karimu Wade ye o kumana juillet kalo tile 30 nata wasadensigi kalataw a jigiya b'a kan k'a fɔ a bɛ don wasabulon kɔnɔ nka ni maa tɔw ma se ka don wasabulon kɔnɔ fangaɲinijɛkulu dankɔrɔba tɔw la o ye PDS fangaɲinijɛkulu ko dabilalen ye wa o ye Ablaye Wade yɛrɛ fɛnɛ ka politiki ko fɛnɛ dabilalen ye kuma t'a a denkɛ Karimu Wade ma a bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ o min kama. Marakukaw fɛ wulikajɔ cayalen don a fa min bɛ ni a duguba ye Ali Useyima ye a bɛ ɲini ka kalo 8 bɔ bi maa min bɛ wulikajɔ yɛrɛ ɲɛkun na Nasser Zafzafi ni Marɔku ma ɲɛmaw ye a minɛ ni k'a lase Marɔku faba la Casablanca ntɛnɛndon juillet kalo tile tan kiri ɲɛmaw ye a dalakanw lamɛn a ka lapasaba kɛmɛw minnu ni olu kɛnkun bɛ ka jira k'a fɔ u b'a lapasa avocat 25 sera ka ye a kɛnɛ kan minnu y'a jira k'a fɔ k'u kɛcogo ɲɛna ani kiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Nasser Zafzafi ale de kɛra wulikajɔ kolokoloba ye Ali Useyima kɔnɔ ka ɲɛsin Marɔku fanga mɔ ka jira k'a fɔ olu degunnen don ko in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ siradala feerelikɛla dɔ de ka mina sina ka taa lakana tigilamaw fɛ k'o fili ɲamankunu mansi kɔnɔ ka sabu kɛ sigida maa ɲɛmaw kɛ mɛ ka jira k'a fɔ jɛnti kɛ ni a ye maa ka feere kɛ n bɛɛ da kan ale jiginnin kelen y'a ka feere kɛ mina min ye n'o taara k'o fili ɲamamina kɔnɔ a ko k'a bɛ tarabaso ka da ka ɲamamina kan ɲamankunu mansi dalalaw la a yɛrɛ sina ka porokoto ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ɲamankunu mansi da kɔnɔ ɲamankunu mansi y'a ni ɲama kɛ kelen ye kabini o de kɛra sa Ali Useymakaw de ka wulikajɔw de cayalen don sa ni maa min bɛ a ɲɛmaaya la Nasser Zafzafi a ka labasabaw minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni ntɛnɛndon ye a lamɛn don kiri ɲɛmaw fɛ u y'a yira k'a fɔ hakɛ o hakɛ kan ka jɔ siganama ye o bɛɛ lajɛlen jɔra a ye o kumana olu kɔni u bɛ se ka fɛn min fɔ u nisɔndiyalen don Marɔku kiri kɔrɔ deguma u ka maa sɔrɔ ni o ye Nasser Zafzafi ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa 50 ɲɔgɔnna de minɛn bɛ ka na ni u ye Marɔku duguba la Casablanca minnu dalakanw kan ka lamɛn yanni u ka kiri do cɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 50 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn ka bɛn ni nin juillet kalo in ye n'u lamɛnna tuma min na u ka kiri bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ nka maa fɔlɔ min lamɛnna o ye ko yɛrɛ ɲɛkun ye Nasser Zafzafi ale min ye Ali Useyima wulikajɔ yɛrɛ ɲɛkun ye. Congo Kinshasa jamana kono kalata labeni jakulu Commission électorale nationale indépendante seni nyema Corneille Nangaa ngele ka jira jua furanje temene kunjeto weekend na kafo ko be kata jogo mina Congo Kinshasa jamana kono ale madala kafo jamana kundikisi kalata bina seka ke sa 2017 labanda ulaina fo chrétien dine tikilama uye surnani do menge jamana nyema yaso ni fangasina maoto ni nyonje ni bengera oka kwa kemandi ale ka kuma yere be fe minjira sa 2017 yere mume kono kalata ke chuguti abarata samba fla anitani woro December kalo le bisaba ani kele chrétien dina nyama ni fangasina mato ni jamana nyama yaso kumbena akaka fo jamana nyama Joseph Kabila ka manda mimbana uti kalo temene chia do kalata maseka ke ka beni abandoi o ngasigi ka fo inga ke sababu ye bela jele ka ke basigi karamo ye sa 2017 mi ni ambe ola na maseka ke o chamanjela o labanda ula kerengere nyana uti yamba mve kalata ka seka ke nga kalata la beni jakulu Commission électorale nationale indépendante Sénégal ni jo ka fo ko damake alanda biseka ke nyina fangasina mato ya jira ka fo o tebe umo kerengere nyana Augustin Kabuya ni ale ye UDPS fanganyini jakulu babu sendigi ye Etienne Tshisekedi chokoroba mi mvatura fangasina mato nyema o ka fanganyini jakulu na denge ba anona bi Félix Tshisekedi o ya jira ka fo ni ndakuru nyame vla ninye kalata la beni jakulu Commission électorale nationale indépendante CNF ko ni ye fe mi be baladini da o bora balabada jamana nyema Joseph Kabila
de ka hakilina de do ko kuma na ko kuma yin ko nangi dɔ fɔ do ko barisabu ka da ka ko fɛn min bɛ senna bi ni kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante ni kɛ mɛ k'o kɛ a dalaka ye k'o kɛ kalata balikun ye ko kasa yi manga ko adamadenya buruja walew bɛ kasa yi kɔnɔ ko bɛ kɛ sababu ye ka kalata bali ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ye o kasa yi kolokoloba ye faliw minnu bɛ ka kɛ adamadenya buruja walew minnu bɛ ka kɛ ko a bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ka kɛwale ye ko fɛn min b'o sɛmɛndiya olu bolo diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ u bɛna kasa yi kɔnɔ ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ ko jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a ka fanga ma jɛ ni a ye ko a y'a jira k'a fɔ Kongo jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo ko tumana ko a man kan ko jamana wɛrɛ ka na k'i bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ko min b'o cogo la ko b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kɔni kɛ mɛ ka nin fɛɛrɛ ninnu de tigɛ walasa a dumuni bɛ se ka to fanga na Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ n'o tɛ ko kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni ɲɛmaa Corneille Nangaa ye nin min fɔ ko dalakan tɛ ko minɛni bɛ se ka kɛ min mɔ. Kenya jamana kono jamana kundigi sigi kalataw ye uti kalo ye yɛrɛmangudu baaraw daminɛna nka Kenyakaw ka kiiri ɲɛmaaba ye kankari gwɛlɛnda jamana ɲɛmaa ye jamana ɲɛmaa min bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ni o ye Uhuru Kenyatta ye a ko a b'i kankari gwɛlɛnda jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta ye a kana sigasigana foyi do jamanadenw hakili la Kenya kiiri ka jɛlenya nasira la bibi in na Uhuru Kenyatta jamana ɲɛmaa min bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ a nan bɛ bolongɛniden ɲɛsin Kenya kiiri ma k'a fɔ o fara n bɛ fangasinamatɔnw ka k'olu dɛmɛ fɛn min y'u bila ɲɔgɔn na ni jamana ɲɛmaa kɛmɛ ka Kenya kiiri jalaki wetekɛ sɛbɛn ko de do u k'a ma ko bulletin de vote juma tɛmɛnen wetekɛ sɛbɛn dɔ de kun kan ka dilan ka fara dilanlen kan fangasinamatɔnw y'a jira k'a fɔ siga bɛ o ko in nɔ k'a ko ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ko barisabu ka da kan k'a bɛ i n'a fɔ namara bɛ ɲini ka don kɔrɔ kiiri ɲɛmaaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ min u sɔnna fangasinamatɔnw ka kuma ma ni ka jira k'a fɔ bulletin de vote wɛrɛ ti dilan o de ma bɛn jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta mɔ a sina ka dantigɛli dɔ kɛ ten a ko n b'a fɛ ka fɛn min fɔ maaw ye maa minnu bɛ kiiri bulon kɔnɔ n b'a fɛ k'a f'u ye k'a fɔ maaw don an b'u bonya an ka bonya b'u yɔrɔ nka an b'u bonya o kɔrɔ tɛ ko an ye fugari ye ko an ye jitɔ ye k'an bɛ siran u ɲɛ wa an tɛna jɛn n'a ye cogo si la an sinaw n'o ye fangasinamatɔnw ye kiiri ɲɛmaaw k'u dɛmɛ ka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale bagabaga walasa u ka laɲini ye min ye fanga sɔrɔli ye o ka kɛ jamana in kɔnɔ kabini Uhuru Kenyatta jamana ɲɛmaa y'o bɔ a da Kenya kiiri ɲɛmaa fana ni o ye David Maraga ye a ye dantigɛli dɔ fana sɛbɛn k'o bila fiɲɛ fɛ ka jira k'a fɔ ni e politiki maa min sɔrɔ la k'e bɛ taa jamana kiiri lanɔgɔ ka taa jamana kiiri jasi k'a sabu kɛ ko ne kiiri ɲɛmaa ye fɛn dɔ de fɔ i ma min faamu i y'o ta k'o kɛ i dɔngɔ nata ye o bɛ ne jɔrɔ kosɛbɛ wa min kankari da o tigilamaa ye a kana kɛ sababu ye ka jamanadenw kɛ ka siga don Kenya jamana ka kiiri jɛlenya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kuntigi sigi kalata in na o ye fangasinamatɔnw ka cɛbɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ka maa min da k'o kɛ cɛbɔ ye Raila Odinga a ye jamana kuntigiya ɲini san 2017 k'a ɲini san 2013 a m'a sɔrɔ a bilama ale de kɛn bɛ cɛbɔ ye fangasinamatɔnw bɛna k'u kan wa kunnafoniw y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a yɛrɛ ka babu sentigi k'a fɔ dimanche tɛmɛnen k'a yɛrɛ dalen kun do bana de la ka lapidaniso la k'a kɛ n'a kɛ ka fɛn dɔ dun dumuni fɛ min tɛ dumuni dɔ ye. Rwanda ma ɲɛmɔgɔw ni Faransi ma ɲɛmɔgɔw ka ɲɔnfaamuya baliya bi sɔn ka mɛn sen na kɔsada in na Rwanda fanga y'a jira Faransi taamaden dɔw la k'a fɔ u tɛ maa bisimilalen ye Rwanda jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 9 n'a tile 10 Faransi ma ɲɛmɔgɔ dɔw do kun kan ka taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Rwanda mɔ u ka taama in ɲɛsinnen don farafinna cɛmancɛ yanfan mɔ nka u bi tɛmɛ Rwanda fɛ u bɔlen kɔfɛ Belgique f'a b'a la Bruxelles ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Cameroun yanfan fɛ u ka Rwanda jamana taama kɔnɔ u ni minisiri min kun kan ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ o ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Louisa Mushikiwabo nka gɛlɛya ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Rwanda ka ban ka Faransi ɲɛmaa ninnu bisimila Rwanda jamana kɔnɔ o ye sɛbɛnfura min bɛ u bolo ni o ye u ka taama sɛbɛnfuraw ye Rwanda jamana darapo kɔrɔ de ja bɛ a kan ko in nana nacogo jumɛn na juillet kalo daminɛ Faransi minisiriso min ɲɛsinnen don Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma o ye badaki dɔ lase Rwanda lasigidenso ma Faransi fa b'a la Paris ka ɲini a fɛ Faransi ma ɲɛmaa saba bɛ yen minnu gundalen don a ka jamana ka don nataw la juillet kalo tile 9 n'a tile 10 u bi tɛmɛ siraw minnu fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen perefere latigɛ maa ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen u bi tɛmɛ siraw minnu fɛ a jamanaw bɛɛ lajɛlen taamasiyɛnw bɛɛ kan nka mɔgɔw bɛ taa bala mun na Rwanda ma ɲɛmɔgɔw ka fɔ la Rwanda jamana kabini san 2000 olu ka darapo falenna darapow ɲɛ tɛ kelen ye bilen bawo Rwanda ma ɲɛmaakuraw b'a fɛ ka danfara don siya woloma fanga ni olu ka bi fanga ni ɲɔgɔn cɛ maa min na ni Hutu bɛ fanga na Juvenal Habyarimanaw ka fanga n'u ɲɛ tɛnɛ kun ye filaw ye Tutsiw minnu bɛ fanga na bi
faalibaw minnu kɛra a la génocide rwandais k'a lajɛ walasa hakiliw ka ɲinɛ a kɔ drapeau falenna Rwanda maa ɲɛmaw fɛ kabini san 2000 nka u bɛ taa bala mun na Faransi maa ɲɛmaw de ye Ala minɛ k'o drapeau kelen de jaw ta k'o bila Faransigaden 3 ninnu taamaden ninnu ka sɛbɛnfuraw kan kabini a sera Rwanda jamana kɔnɔ Rwanda jamana y'a yira k'a fɔ jɛn tɛ kɛ ni a ye nka Faransi maa ɲɛmaw ye dalakan min sɔrɔ k'u b'u yɛrɛ jɛya ko in na u y'a yira k'a fɔ olu ka subahana mansinw de ye fili don baaraw la u y'a yira k'a fɔ subahana mansin min bɛ u bolo ko ka to mansin kɔnɔ k'i tɛ Rwanda jamana drapeau kɔrɔ ja ye a kan ko n'a bɔra tuma min na de k'i bɛ sɔrɔ k'a ye nka Paul Kagame n'a ka fanga y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ min ye o tɛ se ka yeli kɛ ko bari sabu ka d'a kan sɛbɛnfura bɔlen tiɲɛ don k'a to mansin kɔnɔ drapeau kɔrɔ ma ye nka n'a bɔra a bɛ tɛmɛ ndɛmɛ tɛgɛw minnu kɔnɔ o tɛgɛ kelen ma se ka sɔrɔ min sera ka drapeau kɔrɔ ye k'o dɔn fo ka na se Rwanda jamana kɔnɔ k'o ye kɔnɔguwanko ye o tuma na tuma min na ni a sera Rwanda olu kɔni y'a jira k'a fɔ ɛlɛ ni maa ninnu kɔni tɛ se ka na olu ka jamana kɔnɔ bari sabu ka d'a kan drapeau min bɛ u ka sɛbɛnfuraw la drapeau tɛ minnu la ko dɔn bɛ Rwanda jamana fɛ wale kelen fanga min ni u kun bɛ k'o dɛmɛ o don bari sabu ka d'a kan génocide rwandais Rwanda bɛɛ fa Faransi tɔgɔ bɛɛ la hali ni Faransi kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a nɔ tɛ la Paul Kagame yɛrɛ ni Faransi ka cɛ ɲɔgɔn ye sɔrɔ mɛ o de fɛ ko tuma min na Hutuw bɛ fanga na ni o ye Juvenal Habyarimana n'a ka fanga ye yanni Juvenal Habyarimana ka pankuru mugu ka ti Alasani dugu cɛ f'a ka bi Hutu fanga tun bɛ senna tuma min ko Faransi jamana de tun bɛ ka Hutu fanga dɛmɛ olu Tutsiw kan n'o ye fulaw ye ko a na kɛ ɲankuma o fanga min dɛmɛna o ɲɛnafin de bɛ u la n'u ye Ala minɛ k'u ɲɛtugu Juvenal Habyarimana ka o drapeau kɔrɔ in ka taamadenw ka sɛbɛnfuraw sanfɛ a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka olu kɔni t'a faamu o tuma na jɛntigɛ ni maa ninnu bisimilali ye u ka jamana kɔnɔ. Afrique du Sud jamana kɔnɔ Jacob Zuma banna kɛ a ka fanga ɲini jɛkulu ANC ka laɲini dɔ mɔ min dajɛra a la ko in boyira bi de n'o tɛ kabini décembre kalo a n'a kɛ ɲankuma kunnafoni dilaw ka fɔ la Afrique du Sud jamana kɔnɔ ko ANC fanga ɲini jɛkulu jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la fanga ɲini jɛkulu ale yɛrɛ min ye o ɲɛmaa ye ko u farala ɲɔgɔn kan ka dajɛra la k'a fɔ jamana ɲɛmaa ɛlɛ nin ko in bɛ cogo min e tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ bi i t'a lajɛ i ka bɔ jamana ɲɛmaaya la o kɔrɔ i ka bɔ fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya la walasa i ka fanga ka ban wa mankan ka nɔgɔya ko Jacob Zuma ba n'a kɛ kɔrɔfɔ ye mɔ a k'u mɔ ko n'ale tora ka fanga bila k'o ye sebaaya dilen ye nazarala ka Afrique du Sud jamana mara bari sabu ka d'a kan a yɛrɛ ka faamu na maa minnu ye fanga sinamatɔnw ye bi denmisɛnnin min ni u k'a ma ko Julius Malema tiɲɛ don a bɔra ale ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ nka bi in na fanga sinamatɔ min ni fanga bɛ o la bi o tɛ Julius Malema ka denmisɛnnin fanga ɲini jɛkulu in ye o ye fanga ɲini jɛkulu wɛrɛ ye min ye Jacob Zuma yɛrɛ bi duguba caman na maire sigi kalataw la k'o kuma na o fanga ɲini jɛkulu ninnu dɔw lasulu ta yɔrɔ ye nazarala de ye n'ale tora ka fanga in bila Afrique du Sud jamana kɔnɔ bɛɛ u ye wulikajɔw minnu kɛ ko révolution kabini Nelson Mandela tile maa min na ni farafinden bɛ k'a yɛrɛ ɲini fɔ a ka jamana ka segin a mɔ ani nazara ni ɲɔgɔn cɛ k'o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye ko tuma na ko ale ka fanga bila ko a ma nɔgɔ a mɔ kɔrɔfɔ in kɔni fɔra kunnafonidilaw ka fɔ la kabini décembre kalo tɛmɛnen nka poyira kɔsada in na de ni maa caman kɔni bɔra a kalama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma bilama a sɛbɛkɔrɔ lanɔgɔlen don fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bamaɲugu ya nasiraw foroba nafolo dunni a ye dakamana du dɔw jɔ minnu musa ka sɛbɛkɔrɔ bonyana cakɛ ɲɔgɔnya fɛnɛ bɛ dibidibinin dibila ani siya dɔ ni ɲɔgɔn cɛ min lasulu ye indi jamana ye waritigiba du dɔ don marché caman de bɛ ta ka di olu mɔ minisiriw yɛrɛ walasa i ka se ka kɛ nafoloko minisiri ye fɔ i ka kɛ olu dɔngɔnama ye e maa min n'u ma ɲɛ fɔ la e bɛ bila ka bɔ minisiriya la minisiri min kun ye mɔgɔw ka danaya maa ye Afrique du Sud jamana de fanba la Pravin Gordhan a y'o bila ka bɔ minisiriya la ka sabu kɛ maa ninnu ni o ma bɛn o bɛɛ kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaa Jacob Zuma sɛbɛkɔrɔ lanɔgɔ ni ka mangoya fɔ a bilama bɛɛ lajɛlen bɛ ka jira k'a fɔ a ka fanga bila. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Funba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.